ko de y'a to Soumaïla Cissé hali n'a y'a sɔrɔ a ma kɛ cɛkasi don dɔ ye kalata saba ninnu na a kɛra maa ye maa min ni maliden caman tun jigi bɛ Soumaïla kan a ko min tɛ sigana ko ye ko Soumaïla kɔni ka nin taɲalen in kɛra tiɲɛniba de ye wa kɛra jigitigɛba de ye Mali bolo wa ko a bɛna taa ka kɛnɛba de to yen min ye a ka politiki tɔn fo ka se a jɛɲɔgɔnw ma Soumaïla ni maa minnu tun ye hakilina kelen ye ko ninnu bɛna kɛ maaw ye jamana kɔnɔ minnu bɛna to miiri ni hamina yala Soumaïla Cissé yɛrɛ a bɛna se ka nɔna bila wa nka ko maa bɛ se ka min fɔ maa minnu bɛ yen n'o ye Soumaïla Cissé baaraɲɔgɔnw ye politiki sira fɛ ko ninnu bɛna Soumaïla hakilina ta wa k'a fɔ u bɛna baara kɛ n'a ye walasa haminako ni laɲini minnu tun b'a la o laɲini ninnu ka se ka sabati wa ko min ye Soumaïla Cissé nɔfɛmaaw ye walima a yɛrɛ ka politiki tɔn min n'a y'a bila sen kan san 2000 ni san 3 n'o ye UR2 ko siga tɛ min kɔni na ko Soumaïla taara ka maa nafamaw caman to a kɔ wa ko ni maa ninnu baara de b'u bolo hakilina min tun bɛ Soumaïla Cissé la Mali démocratie Mali bɛɛ y'a o latangani na walima jamana in bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na o min tun ye UR2 ɲɛma ka laɲini ye ko yala ninnu bɛna se ka nin baara in kɛ wa ko n'a tigɛra da o da la Mali jamanadenw kɔni sigilen bɛ k'u ɲɛ jɔ u la a ko min y'a ka parti politiki tɔn ye ko kɔni bɛ Mali dugubaw ni dugumisɛnw bɛɛ kɔnɔ bi wa min ye Mali fan o fan ni malidenw sigilen bɛ yan ni fo ka se jamana kɔfɛla ma ko ninnu caman olu ye seereyaw kɛ seereya minnu bɛ tali kɛ Soumaïla Cissé yɛrɛ a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ o baara ninnu kana se ka to nin cogo in na ɲininkali nana kɛ jamana ma hakili juru calinenba in na n'o ye professeur Etienne Kababa Sissoko BBC ka lakali la ko kuma in kun bɛ cɛ ni min ye ko Soumaïla Cissé kɔni k'a siga tɛ maa si la bi min y'a ka parti politiki tɔn ye ko min ye leadership jɔyɔrɔw ye a bɛ komi Soumaïla ɲɔgɔnna ŋɔna ko sɔrɔli ko kumaw bɛna kɛ wa o kumaw o bɛna caya a ko a mana tigɛ da o da la ko URD kɔni na ɲɛma sɔrɔ o wa min ye a kasabikow ye min tun ye parti politiki tɔn URD kasabikow ye ko ni nafolo fanba bɔbaga tun ye ni Soumaïla Cissé ye ni kɔrɔfɔ ninnu lasera BBC n'o ye anglais ka kunnafonidiso ye ale ka kunnafoni ye a ye kalo 6 kɛ condition min kɔnɔ Soumaïla ma taa sɔrɔ ka kuma san kalo 2 min n'a nana ka na kɛ ka na kalo 2 kɛ nin kɔfɛ ka tila ka sa an bɛ barika da Ala n'o tɛ an ka ɲini fɛn tɛ nin ye an bɛ min ɲini na an ka kɛ kɛnɛ kan an ka furuya ni ɲɔgɔn cɛ fo maliyɛnw ka se k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na o tuma ni min ta kɛra nkalon ye ka tila ka tugu tiɲɛ ka d'a kan mɔgɔ kalannen a tɛ dilan tile kelen mɔgɔ kelen n'i kalanna Mali kɔnɔ sabu ka se ka ale ka niveau la jamana ka nafoloba de don i la jamana ka nafoloba min don i la f'i kana i ka wale la i ka baara la o nafolo se jamana ma ka tila ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔta jamana ka bɔ o kalan in ninnu ka d'a kan an si kelen si ba se k'an kalan an si kelen si ba se k'an kalan n'i y'a ye kɔso bɛ jɔ jamanadenw de b'a kɛ n'i y'a ye kalan bɛ sabati jamanadenw de b'a kɛ mɔgɔ b'u bolo don ekɔlijɔ la mɔgɔ b'u bolo don mɛtiri sara la olu tɛ den yɛrɛ sɔrɔ san'u ka fɔ ko bila ka taa kalan na alors donc an bɛɛ ye jamana in ka fɛn dilannen de ye an kan ka an kɔ don kosi jamana in ma mais sira caman de ko don jamana ma alors donc an bɛ dugawu don Soumaïla ye Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma ka dugawu don a somɔgɔw ye Ala ka a kun la parce que saya an b'a fɔ k'a kunana mais nkalon don n'i taara i da sufɛ kelen n'i bɛ taa k'i miiri an bɛ se ka a ka gɛlɛn ka kunna kojugu nka fɛn fɛn b'a nɔgɔya mɔgɔw bolo o y'a ye aw ye ɲɛnamaya kɔnɔna a ye ɲuman min kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ko ɲuman min kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'o to i hakili la o tuma i ka diinɛ o b'i tɔ bilasira tuma Ala ka hinɛ a la Ala ka jamana in promoto Ala ka jamana in bɔ ni banajugu in bolo Ala ka jamana in Ala ka kisi Ala ka jamana den ɲuman ka jamana in taabolo don jamana den ɲumanw garisigɛ la walasa ni sɛgɛjugu min b'an kan n'o fagajugu min b'an bolo an Mopti mara kɔnɔ
segu mara kono ani murtili mi be bidal mara kono na kada jamana mara ke ko jugu mi be jamana kono ko ka ban no mara ke ko jugu bana do no jamana kono malien bu wera soro ko ngolo mbu yer ma Ismaila ka kenenga ka klaka do doge Shufa fe borani sain konana sango an yɛrɛ ka subolo bembaliya kama ala ka himu bɛɛ lajɛlen Mbalmao alo Boubacar Diallo ale ADP Maliba ale tun ye olu ka cɛbɔ ye jamana fangasigi tɛmɛnen ninnu na min kɛra kɔsa in na Ibrahim Boubacar Keita tun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ Soumaïla Cissé tun ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ alo Boubacar Diallo ale tun ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ Soumaïla ka fatuli kibaruya mun don a ma diya mɔgɔ si ye mais ala b'a sago de la ne sigiɲɔgɔn don maliyɛn de ye ɲɛ donc n nana sen jɔya ka dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala ka fara jɔn kunnadu kan a y'an kɔ mun na ala ka nɔgɔya ye a n'a bɛ taa jɛ mun na ala ka nɔgɔya bɛɛ ala k'an fama ɲɔgɔn ma Soumaïla ka fatuli pertiba de don Mali ma pertiba de don farafinna ma mais ala b'a sago de la komi n y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ hayi bi ala ka hinɛ ala ka yafa ma an balimaw nin don ye alo Boubacar Diallo ye sɔgɔmada in na URD président n'o tun ye député kɔrɔ ye ani chef de file kɔrɔ Soumaïla Cissé ani UEMOA président kɔrɔ Soumaïla Cissé k'ala ka wele sera ma 25 décembre 2020 n'o nouvelle don ye an bɛ ala de deli ala ka a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na ala ko to nɔgɔya ka dugawu kɛ mɔgɔ min bɛ a kɔ n'o y'a furumuso n'o y'a den n'o y'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye ala ka limaniya di bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ fɛnɛ a tɔɲɔgɔnw URD kɔnɔna ka ɲini u fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ Soumaïla ye ka tila ka ɲini Mali parti politique bɛɛ ɲɛmɔgɔ fɛ a tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ Mali mouvement bɛɛ lajɛlen a association bɛɛ lajɛlen a denmisɛnninw a musow bɛɛ ka yafa Soumaïla Cissé ma parce que politique kɔnɔ wagati dɔ la hadamadenw a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a ka kumakɛtaw tɛ kelen ye a ka kokɛtaw tɛ kelen ye a ka fɛnyetaw tɛ kelen ye mais an bolo a bɛɛ démocratie sinsin bere de a bɛɛ kun ye min jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o de kun kɔnɔ ni ala y'ale minɛjugu dɔ ka bi an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka yafa Soumaïla ma en tout cas an kɔni yafara ma jɛɲɔgɔnya la parce que mɔgɔ min kun don hadamaden kun don mɔgɔ min don balimaɲuman kun don mɔgɔ min don a tun bɛ jamana fɛ jamana kanu b'a la wa jamana tinw b'a la fɛnɛ ni ala ye minɛ jɔ ka bi an kɔni ta ye dugawu de ka ala deli su ani tile ala ka badabada dali nɔgɔya ye a bɛna taa fara silamɛ su min kan ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya ka limaniya ni sabali di a muso ma a furumuso ɲuman n'o ye Astan ye ala ka limaniya ni sabali di a denw ma ka limaniya ni sabali di URD kɔnɔ militant bɛɛ lajɛlen ma Mali politiki tɔn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka yafa Soumaïla ma u bɛɛ ka dugawu kɛ Soumaïla ye ala k'a dayɔrɔ sumaya an balimaw nin tun ye Badara Alo Sangare ye ale ye URD tɔnden ye Nun tɔɔrɔlen do bi an sankun tɔɔrɔlen do bi fo ka tɛmɛ mais ni ala ye ko ko k'a ka ɲi i bɛ ala fo an b'a barikada jɔn tɛ se foyi la masaramani de bɛ se Soumaïla ye hɔrɔn ye a bɛ jigi tugun a bɛ falanw ɲɛji cɛ a bɛ yatimɛw jigi tugun a ka ɲumanya ala ka k'a ma hɛrɛ kaburu la ala ka kaburu nɔrɔya ala ka kaburu nɔrɔya ala ka yen fisaya maniya ye a ye ɲumanya min kɛ duɲa dugukolo kan hali bi ala ka jɔ a ye sini ne yɛrɛ kuma tɛ ne da ne y'a ka jelimuso ye Alima Kuyate ne sɔn tɔɔrɔlen do bi ka se degré min na masaramani de b'a dɔn ni ala ye ko k'a ka ɲi ne de sin bila Soumaïla yata n y'a fara n dɔgɔnin ma ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ suma ala ka ko suma a ye min to ye ala k'u balo ka barika d'u la ala ka ko suma n y'a ɲini ala fɛ a ye sɛgɛn min kɛ diɲɛ na ala ka lahara k'a ma lafiya ye ne yafara ma ala ka dayɔrɔ suma n y'a ɲini ala fɛ an balimaw ninnu tun ye maladɔba ye ale ye Soumaïla Cissé kɔrɔmuso ala ka hinɛ Soumaïla Cissé la kɔrɔmuso dɔ tun ye nin ye non maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ ka bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Soumaïla ye n bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ quoi merci beaucoup merci ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala ka saya k'a ma lafiya a cuna ka maa si ma sigi n'a ye n bɛ fɛn dɔ fɔ bamanankan na n m'a fɔ tubabukan na a bɔlen bolola n'a nana ne yɛrɛ n ko Soumaïla nkɔla ye fɛn dɔ kɛ a ma k'an caman ye n ko ne dɔgɔnin de ye san kelen de b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais a ye kɛnɛya min d'i ma nka a ma di an caman ma n ko n'a fɔra e nana tan i ka kɛnɛ tan nka kabako don mais hali bi an ka ala fo n ko ye fɛnba de ala y'i sɔn fɛnba de la donc pour dire que an ma sigi ni nin ye a balala a cuna an kan an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu kɛ Soumaïla ye Soumaïla sɛgɛnna Soumaïla sɛgɛnna nin sɛgɛn bɛɛ tɛ k'a fɔ a yɛrɛ ka denbaya
ni sɛgɛn bɛɛ ye de parce que a ye jamana in kanu a ye Mali kanu. An balimaw nin tun ye Iba Ndiaye ye. Iba Ndiaye n'o ye Ibrahima Ndiaye ye ale tun ye URD tɔnden ye Soumaïla Cissé dɔnbaga ŋana dɔ to min ye a ka tɔn ɲɛmɔgɔw ye olu fana ye don kɛ an ka jamana ka furuba laseli bon ORTM o ɲiningalikɛla ninnu minnu tun bɛ kɛnɛ kan. An y'a kibaruya sɔrɔ sɔgɔma na ko an ka président Soumaïla Cissé a fatura France a kɛra ko ye an bolo min an jigila tigɛ kosɛbɛ a dimi tɛ ban parce que an ma sigi n'a ye Soumaïla Cissé minɛna kalo 6 an bɛɛ wulila k'an jɔ URD mɔgɔw malidenw bɛɛ cɛ tɛ yen muso tɛ yen bɛɛ de wulila k'i jɔ a ka se ka na cogoya min na a nalen o diyara an bɛɛ ye bɛɛ y'a ye k'a fɔ an wulila cogoya min na ka taa kunbɛn an yɛrɛ URD an sigilen mana ye n'a nana dɔrɔn a bɛna an ɲɛ a bɛ bila an ɲɛ an bɛna baara min kɛ dɔ bɛ fara o baara in de kan fasoden ɲuman don maliyɛn ɲuman de don bɛɛ b'a dɔn a b'a ka baara dɔn a ye baara kɛ Mali ye yan a ye baara kɛ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn a ɲɛna ko ye min ye Mali ka bɔ nɔgɔ la. Fransikaw tɔgɔla kunnafoni di bondaso min bɛ yen n'u k'a ma ko agence France presse ale ko juma tɛmɛnen ko jamaba de farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ kɔnɔ jamana yɛrɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ ko nin tun ye jama ye jama min ni jama dusukun degunenw tun don n'o ye Soumaïla Cissé nɔfɛmaw ni Soumaïla Cissé baaraɲɔgɔnw fo ka se a yɛrɛ ka kɔlɛ maaw ma fo ka se Mali jamana ɲɛmɔgɔw caman fo ka se jamana wɛrɛ maaw ma a ko nin wagati in tun ye wagati ye min tun ye wagati gɛlɛman ye a ko ni tun donna palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔ k'i ɲɛ tun bɛ da fɛn min kan o tun ye Soumaïla Cissé fure ye a dalen tun bɛ cercueil min kɔnɔ ni Mali yɛrɛ jamana bandiri tun kelen bɛ ka buguna tigɛ a ko nin kɛra kɛnɛ min kɔnɔ n'o ye palais de la culture ko kɛnɛ in tun tɛ se ka jama in bɛɛ ta nka ko sudenw baara bɛɛ tun bɛnnen bɛ ka juma jiginniw kɔnɔ a ko agence France presse ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Soumaïla Cissé kɔni tanyana a sababu kɛra coronavirus COVID-19 ye desanburu kalo tile 25 Faransi jamana kan ka sito san 71 a ko Soumaïla Cissé tun ye mɔgɔba ye jamana kɔnɔ wa min ye fanga gwara dabagaw olu ka bere minɛbaga tun don fo ka se jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita ka binni ma a ko min ye Soumaïla Cissé ye kabini marisi kalo tile 25 san 2020 ko ale kɔni minɛra banbagaciw fɛ kalo 6 k'a y'o de kɛ a bɛ degun na nin maa ninnu bolo ko Soumaïla Cissé ka minɛli kunba ko ale kɔni b'a fɔ nin ko in a man jan politiki ko la a ko octobre kalo Soumaïla Cissé nana bila o cogo la ani Faransi jamana a maa minɛlen n'o ye Sophie Petronnet fo ka se Itali jamana maa 2 ma ko ninnu falenna banbaganciw ani maa minɛlen minnu tun bɛ yen n'olu ye degun lase jamanadenw ma o maa 200 ɲɔgɔnna k'olu nana bila o kɔmasegin kɛra Soumaïla Cissé ani Sophie Petronnet fo ka se Itali jamana maa 2 ma agence France presse ko kalata minnu baaraw bɛna daminɛ Mali kɔnɔ ko Soumaïla Cissé tun ye mɔgɔ min n'a tun bɛ maliden fanba nin kan a ko min ye utukalo tile 18 ye n'o kɛra fanga yɛlɛma ye ko k'a daminɛ nin don na fo ka se bi la ko Mali ma se ka a yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ nka malidenw caman sigilen bɛ ka kalata kɔnɔ ko nin bɛna kɛ wagati ye wagati min ni yɛlɛma nali o bɛna kɛ jamanadenw fɛla ye a ko min kɛra dabalibanko ye ko desanburu kalo tile 25 wagati min na malidenw bɛ wuli nin jumadonya in fɛ ko kibaruya dɔ de nana cari ka fɔ wasaden Soumaïla Cissé ko a denkɛ kumana a denkɛ min n'o ye Boubacar Cissé n'o y'a denkɛ fɔlɔ ye ko nana bɔ ka kibaruya dɔw lase ko kabini Soumaïla Cissé b'a ka dali dilan kan fo ka taa saya s'a ma ko Soumaïla Cissé kɔni kɛra maa ye maa min tora a ka yɛlɛ misɛnmisɛn na a ko a bɛ kalo 6 bɔ i tun minɛlen bɛ banbaganciw fɛ Soumaïla Cissé a denkɛ fɔlɔ Boubacar Cissé ka fɔ la a ko o tɛmɛnen kɔfɛ kalo 2 ani tile 15 i taara ka anw to a ko min ye Soumaïla Cissé teriw Soumaïla Cissé jɛɲɔgɔnw Soumaïla Cissé kokɛɲɔgɔnw walima a ka parti politique tɔn Union pour la République la démocratie UR2 ko ninnu tora ɲɛnafina agence France presse ka laseli la a ko juma tɛmɛnen
ko lasigidenw bɔra jamana caman na i n'a fɔ Côte d'Ivoire jamana, Sénégalkaw k'olu ye délégation ba de wuli ka na min ye Burkina Faso URD maa minnu bɛ yen k'olu bɛɛ ye wulikajɔ kɛ ka se nin kɛnɛ in kan. A ko min ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛma n'o ye Mokhtar Wane k'ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan. A ko min yɛrɛ ye Soumaïla Cissé ka parti politique tɔn sinatɔn ye n'o ye Rassemblement pour le Mali o ɲɛma Dr Boubacar Tereta ko tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Dr Boubacar Tereta min n'o ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita jɛɲɔgɔn ye n'o ka fanga paruna utukalo tile 18 tɛmɛnen ko ninnu bɛɛ nana ka na seereya kɛ Soumaïla Cissé fure kunna. A ko Dr Boubacar Tereta ɲininkalen a ko Soumaïla Cissé tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a tun ka ɲi kosɛbɛ. A ko olu ni Soumaïla Cissé tun bɛ ɲɔgɔn ye sira caman fɛ ka d'a kan fanga gwara dabaw olu ka ɲɛma tun don. A ko ne min tun ye majorité présidentielle ɲɛma ye ko n'a y'a sɔrɔ anw tun mago sera Soumaïla ma walima n'anw mago delila ka se Soumaïla ma ko n'a y'a sɔrɔ Maliko don ko a bɛɛ la ko Soumaïla Cissé kɛra maa ye maa min yera nin kɛnɛ in kan min ye fangalatɛmɛ fanga ɲɛma ye n'o ye bandaw ye. A ko Soumaïla Cissé ko nin kɔni y'a taalen ye ka jamana to wagati kɔnɔ wagati min n'a tun jɔda ka bon kosɛbɛ jamana ka bɔli la nin dingɛ in kɔnɔ. Bandaw ɲininkalen a ko ale kɔni dusukun kamikaminen dɔ bi kabini a ye kibaruya in mɛn ka fɔ wasaden Soumaïla Cissé kɔni tanyana juma Faransi jamana kan coronavirus sababu la jamana fanga ɲɛmaw olu ka cakɛda n'o ye présidence de la république olu nana gafe bɔ ka cari o k'u dusukun tɔɔrɔla ko min kɛra ko nin ko in bɛ di Ala de ma wa min ye bandaw fangalatɛmɛ fanga ɲɛma a ko nin kɔni ye jamana kumaniyalen mɔgɔba la mɔgɔ min a dɔ la a fana ye maa ye maa min n'a hakili juru cannen don jɔdaba tun b'a la faso kɔnɔ wa n'a tun ɲininkara bɛɛ hakilina minnu b'a la wa fɛla minnu b'a la ko Soumaïla Cissé tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a tun labɛnnen don kuma bɛɛ ka na faso kɛnɛ kan ka na ta fɔ kunnafoni sɛbɛn ko mɔgɔw kana ɲina min ye bandaw yi ɲɛ ko Soumaïla Cissé in ka bilali la ko bandaw kɛra maa ye maa min n'a cɛsirila kosɛbɛ wali n'a y'a sɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tun ye baara ninnu daminɛ. A ko bandaw ka sigi laban octobre kalo tɛmɛnen ani Soumaïla Cissé cɛ k'u kumana wa kuma caman tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ale bandaw ko ale ye min kɔlɔsi Soumaïla Cissé la ko ale ye fɛn y'a ɲɛ la fɛn min n'o b'a yira k'a fɔ Mali de b'a dusukun na kuma o kuma a bɛ Mali de fɔ wa a ka baaraw o bɛɛ lajɛlen tun bɛ tali kɛ Mali ka ɲɛtaga de la ko min ye Soumaïla Cissé kalo 6 minɛli kɔfɛ bandaw ko ale ye ko minnu na kɔlɔsi Soumaïla Cissé la o dɔ ye nin ye. A ko nin wagati gɛlɛma in kɔnɔ ko ale min ye transition ɲɛma ye bi ko Mali jamanadenw bɛɛ tɔgɔ la ko a bɛ yafadeli kɛ yafadeli min n'a b'a deli a daba man fɛ a ka Soumaïla Cissé a k'a lahinɛ Soumaïla Cissé a ka se ka da a lafiyalen wa bandaw ko min ye Soumaïla Cissé ka kɔlɛw ye a denw a jɛɲɔgɔnw a n'a baaraɲɔgɔnw min y'a kanubagaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko ɲinatɛ kɛ ninnu kɔ ko ninnu kɛra maa ye maa minnu ni foli ka kan. Amalmaw sanunko a kɔlɔlɔ minnu bɛ an faso Mali kan n'a y'a sɔrɔ ko sanu tuma dɔ la dɔw ko n'i taara sanu bɔ dingɛw la ntamandaw la ko diɲɛ baara jugu bɛɛ bɛ kɛ nka n'o kɛra jamanadenw ka baara ye yala jamana marabaw olu dun ka mara kɛ cogo jugu jamana labilali ni nafolo dɔ dira olu ma olu bɛ jamana labila jamana fusugubaw ye o baara u de bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye sanubɔ ye kɛɲɛbakaw kɔni a kɔlɔlɔ ye min se olu ma kɛɲɛba ye sanubɔ yɔrɔba de ye Mali kɔnɔ yan u ka maa minnu bɛ yen olu yɛrɛ kɔni fɛ o fitininen don sabu Mali dugukolo labilalen don jamana wɛrɛ mɔgɔw ye i n'a fɔ Chinois i n'a fɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw u ka sariya ye min ye o filɛ nin Chinois fɛ anw bɛ ka bugɔ an kɔnɔma falenw ko foyi tɛ ka bɔ la ko parce que kɛbaden damadamani da bɛnnen n'o ma k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ a la ne bɛ fɛ k'a dɔn Mali autorité n'o y'a sɔrɔ kɛba tɛ Mali dɔ fɛ
ni kɛba bɛ mali dɔ fɛ est-ce que anw muso kan ka torturer chinois fɛ wa anw muso marifa kan ka jɔ anw musow la chinois fɛ wa est-ce que mali autorité anw fa dugukolo kan ka minɛw na wa anw ta ka ko la banakisɛ anw ta ka ko la cancer ye anw ta ka ko la an denw ka wolo malformation na mali autorité ne b'aw wele n b'aw wele k'a yira aw la ko kɛba muso an sɛgɛnnen don an ɲaninen don n bɛ kuma kɛba muso bɛ tɔgɔ la an ye plainte don chinois kama foyi ma bɔ a la mais ne bɛ kɛ mali autorité ɲininka hakɛ dɔ tɛ musow fɛ wa surtout que muso min sigiyɔrɔ a dayirimɛ anw wolola sanuko de la anw wolola sanu wari de la anw mɔlɔ de la n'a fɔra ko u bɛ ka minɛ anw kɛba musow la mali autorité ne b'aw wele n bɛ ma kasi aw ye a y'aw kɔsi kɛba musow la kɛba bɛ mɔgɔ damadamani de bolo u ko foyi tɛ b'a la ko chinois ye kɛbakaw ye anw musow ye chinois ye parce que ne b'a dɔn loi bɛ musow bolo cogo min musow lakaninen don genre fɛ cogo min na mɔgɔ tɛ se ka bɔ mali kɔnɔ ka taa tɛgɛ ci chinois muso ɲɛ ka sini o tɛ se ka kɛ an dun musow marifa da jɔra anw na ko non ko tɛ koba ye ko tɛ koba ye n'o tɛ koba ye o ne bɛ fɛ ka dɔn maliyɛn dɔ ka taa marifa jɔ chinois muso la sini ni mun bɔr'o la an t'o lakali o de tun bɛ ne bolo ka fɔ mali autorité ye. an balimaw mɔgɔ laban min kumana o ye karonga dumuya ye tɔn minnu sigilen don nin ko ninnu ɲɛnabɔli la ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye. n bɛ min fɔ maliyɛnw ye a daminɛ le 25 octobre la wulikajɔ kɛra ka taa kɛɲɛba nin ko kelen in na o kɔfɛ le 23 novembre wulikajɔ kɛra nin ko kelen in na o kɔfɛ le 15 décembre la an ye wulikajɔ kɛ o bɛɛ kun ye mun ye ka tɔgɔma sariya nɔfɛ ka tɔgɔma sariya nɔfɛ an kana an ka sariya tigɛ an yɛrɛ ye ni ala y'a kɛ bi ni hali bi tɛ foyi tɛ ka bɔ o kɔnɔ donc an ka conférence presse fɛ k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a yira mali faamaw la fɛn min bɛ ka kɛ kɛɲɛba donc anw y'a ɲɛdɔn an bɛ k'a ɲɛfɔ an t'an ka sariya tigɛ an yɛrɛ ye dɛ an bɛ ɲɛfɔli kɛ pour que diɲɛ ka bɔ a kalama n'a fɔra k'a fɔ ko siniwaw bɛ ka taa baara kɛ an ka ba kɔnɔ a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ an bɛ k'o ɲɛfɔ diɲɛ ye k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye aw bɛ k'u sigi k'o filɛ ten fo guerre civile kana wuli jamana kɔnɔ ko aw t'a kalama n b'a fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn sigidala faamaw b'a kalama dɛ kɛɲɛba sigidala faamaw bɛ nin kalama k'a daminɛ le 25 octobre ka na novembre la 23 le 15 décembre an bɛ ka kule mais a tɛ k'a fɔ ko jurutan kɔnɔ mais an bɛ ka baara kɛ sariya dɔ de kɔnɔ ni ala y'a kɛ bi an nana ka na conférence presse kɛ donc an bɛ ɲɛfɔli kɛ mali faamaw ye u ka an lamɛn u ka lamɛn ye mun ye an bɛ ka fɛn min fɔ a tɛ n'an nkalon u k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an t'a fɛ cogo si la k'a fɔ k'olu bɛ ci bila ka taa ko sigidala faamaw k'a ɲɛɲini o tɛ se k'a ɲɛɲini dɛ parce que la biɲɛkala ɲinan sen nalen don biɲɛkala kan o tɛ ye i y'a faamuya ka ci lase an ka président ma n'o ye bandaw ye a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ yanni guerre civile ka wuli kɛɲɛba n'a wulila k'a fɔ k'a t'a kalama a b'a kalama dɛ k'a daminɛ le 25 octobre la ka na novembre la ka na décembre la an bɛ ka nin kule kɛ an bɛ ka tagali min kɛ fana an tɛ ka kɛ ni mɔgɔ ka wari ye dɛ an tɛ ka kɛ ni gouvernement ka wari ye anw de bɛ k'an ka kɔlɔbɔ wari bɔ ka nin baara in kɛ jamana kama donc a ka di n ye an ka ɲɔgɔn lamɛn bɛɛ ka kɛ jamanaden ɲuman ye journaliste minnu filɛ yan nin ye a k'a lajɛ tiɲɛ ni nkalon aw ka bɔ ɲɔgɔn na ni a ye tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na o de b'a to an bɛ se k'an ka jamana in mara. kunnafoni carimbondaso min bɛ yen n'an ko a ma ko mali web a ko kɛɲɛba ye dugu min n'a bɛ kayi mara la n'i bɔra kita i na i kunda kɛɲɛba kan ko damakasi walew talen bɛ kɛɲɛba yɛrɛ a denmisɛnninlakaw ka ɲɛma o kama a ko nin ko in sɔrɔla mun nɔfɛ ko wulikajɔ min kɛra kɛɲɛbakaw fɛ min ye sanubɔyɔrɔ ko a tɛna kɛ maa si sago ye k'a bɛna kɛ kɛɲɛbakaw de sago ye a k'u ka mansi min bɛ yen n'u k'a ma ko drag ni dɔw k'a ma ko dragi ko tun nana ka jigin falen mɛn kɛɲɛbakaw ka jɛkulu dɔw bɛ yen n'u k'a ma association waso tɔn o y'a jira k'a fɔ kunnafonidi sigi dɔw la k'a bɛna damakasi sɛbɛn k'o don u ka président du conseil communal de kɛɲɛba o kama a tɔgɔ ye ibrahim traoré alias pisco ka d'a kan ale kɔni kɛra maa ye maa min bɛ yen n'a ye kɛɲɛba commune 12 fo ka se a cercle ma ka se ka olu kɔni ka danaya tiɲɛ
k'u ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra ka fɔ a taara nafoloba de minɛ Chinois ka société min n'o sigilen bɛ Kɛɲɛba nin cogo in na n'o bɛ ka daragi bila ka jigin ba kɔnɔ ni dugudenw fɛla tɛ. A ko u ka laɲini ye de ka se ka na sanuw bɔ ka taa n'a ye Falemé kɔnɔ. A ko min ye nin kɛwale jugu in ye min y'a ka nin nafolo minɛ in ye Chinois jamana maaw la ko bɔ kɛra nin ko in kalama wa ko dalilu bɛɛ lajɛlen b'u bolo. Jɛkulu min n'o ye association wasatɔn o maaw ko olu kɔni bɛna wuli bi sɔgɔmada in na ka taa jo sariya tigilamɔgɔ min bɛ yen ni o ka baara ɲɛsilen don sɛgɛsɛgɛliw ma ka t'u dama kasi. Ale min ye procureur du pôle économique et financier k'u bɛna dama kasi sɛbɛnw don ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma ko siga t'a la min ye Kɛɲɛba denmisɛnw olu ka ɲɛma ko ale bɛ ko la ko min n'a bɛ ka dugu yɛrɛ tabiya k'o bɔ a la. A ko nin ma kofɔlen tɛ maa wɛrɛ ye u k'a ma ko Ibrahim Traoré nka ko wele tɔgɔ min b'a la Kɛɲɛba kɔnɔ bi ko de ye Pisco ye. Mali web a kunnafonidila min bɛ yen n'u k'a ma ko Saka Jamutɛnɛ ale ka lase ye nin ye. Fɛɛrɛ tɔnkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko RPDM ni a ma ɲɛmaa ye Dr Cheikh Moribo Jara ye. Nin fɛɛrɛ tɔnkulu in ma ɲɛmaaya a kurakurayala Yirimajɔkaw fɛ min ma ɲɛmaa kɛra Musa Jara ye ka bɛn sibiri ma. An sira min sɔrɔ ka bɔ Yirimajɔ ale bureau sigi la olu de filɛ nin. Ne tɔgɔ ye Kaba Jara, ne ye RPDM logements sociaux n'an b'a fɔ olu ma ko ATDBugu olu ka président de ye ne ye. RPDM commune 6 o jeunesse n y'o o vice président ye parce que comme an bɛ yɔrɔ min na président tun bɛ yen ale tɛ yen bilen mais bureau kura ma sigi donc a yamaruyalen don ni jeunesse bureau bɛ représenté ne de bɛ jeunesse bureau in représenté. An nana ni parti min ka kuntilenna ye o parti ye RPDM de ye. O RPDM mɔgɔ min b'o ɲɛfɛ o de ye Cheikh Moribo Jara ye parce que Cheikh Moribo Jara n'i ye ɲininkali kɛ mɔgɔw la jɔn ye Cheikh Moribo Jara ye mɔgɔ b'a f'i ye Segu ka don dɔ b'a f'i ye a bangela Ɲoro dɔ b'a f'i ye lamɛrikɛnden don dɔ b'a f'i ye a bɛ baara kɛ NASA la mais Cheikh Moribo Jara ye jɔn ye. Ni ye ne ɲininka ne b'a fɔ Cheikh Moribo Jara ye fasoden ɲuman de don maliden ɲuman de don k'a da mun kan k'a da ka kɛwalew kan parce que a nana a ye waati kunkurunin kɛ sani o k'a ka fanga sɔrɔ transition kɔnɔna na n'o ye 2012 ye u y'a kɛ premier ministre plein pouvoir ye Mali kan ka dilan cogo min na Mali kan ka jɔ cogo min na a y'a yira maliyɛnden bɛɛ la a ma kɛ ko ye k'a fɔ ko min kɛra ko dogolen parce que kuma dɔ a bɛ fɔ an ka danaya da Karimasina kan an ka danaya da Karimasina kan mais don min na ne y'a tigi ta k'a bila ɲɛ ma a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye mais bɛɛ y'a ye tuma min na a tɛgɛ tun bɛ kow la a tun bɛ ka kɛ cogo jumɛn na bi an bɛ waati min kɔnɔna la bɛɛ bɛ ka bɔ bɛɛ bɛ ka grève kɛ Cheikh Moribo Jara ka waati la ni kasugu tun bɛ na a ko nin a ɲuman ye jumɛn ye a ko jamana kɔnɔden bɛɛ tɛ fonctionnaire ye n'i y'a jate minɛ minnu bɛ sugu kɔnɔ minnu bɛ wotoro pousser minnu bɛ charbon feere etc olu de ka ca ni jamana kɔnɔden bɛɛ ye ka sɔrɔ fonctionnaire tɛ ko ni dɔ farala fonctionnaire sara kan minnu bɛ sugu kɔnɔ a n'an mun bɛ kɛnyɛrɛye baara la ko anw ta bɛ kɛ cogo jumɛn ko mɛ n'an y'a lajɛ an ka dɔ bɔ balo bɛ sɔngɔn na ko jamana kɔnɔden bɛɛ tɛ lafiya o y'a sɔrɔ waati la a kɛla ka sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ datugulen don an ɲɛ o kɔrɔ ye jumɛn wari tɛ bɔ yɔrɔ gɛrɛ la ka lase an ma parce que bi faamuya ye min ye a bɛ yira an maliyɛnw na wari ma bɔ yɔrɔ gɛrɛ la ka se Mali ma an bɛ sa minɔgɔ b'an faga ale ko n'Ala sɔnna a ma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni gɛlɛya la n bɛ fonctionnaire bɛɛ sara wa a ka sara a tɛ mɛn le 25 i tun bɛ t'i ka compte la i bɛ taa sɔrɔ i ka sara bɛ yen sara ko o tile kelen ma de ka bloqué ka sɔrɔ jamana kun bloqué don a tilala ka balo sɔngɔn jigin malo sukaro an bɛ fɛn fɛn dun ka dɔ bɔ a bɛɛ sɔngɔn na i da bɛ jamana ko la o i da tɛ jamana ko la o ni balo sɔngɔn bɔra dɔ bɔra balo sɔngɔn na a ka nɔgɔ bɛɛ ma a n'a ɲɔgɔnna caman o de ye Cheikh Moribo Jara ka baara ye. Ne tɔgɔ ye Bakari Jara ne ye Segu section président de an b'aw fo an b'aw wale ɲuman dɔn ne ka foli fɔlɔ o ye Yirimajɔ dugutigi ye ni dugutigi bɔra la ne ka foli filanan o ye bureau sortant président kɔrɔ Bakari Jara vraiment an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn n'i ye gɛlɛya donné bureau ko la yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kɔrɔlen ni kura ma ɲɔgɔn faamu ou bien i b'a sɔrɔ kɔrɔlen de ma sɔn mais Bakari a kɛra silamɛ ye a kɛra hɔrɔn ye a sɔnna ka place di n'a diinɛ n'a ŋaniya vraiment an b'a fo an b'a wale ɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ président kura min nana an b'a ɲini a fɛ hali bɛ a k'a cɛsiri hali bɛ a k'a cɛsiri a bilala baara min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲɛ a bolo maa minnu nana an bɛ foli kɛ bɛɛ ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn hakɛto bɔ ka sɔli la. Ne ye Fuseni Layiko Tarawele ye an bɛ foli ɲɛsin aw ma Yirimajɔ cɛna muso denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛ aw fo aw ka nin baara in vraiment nisɔndiya baara don nin bɛ mɔgɔ nimisi wasa nin b'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya bɛ Yirimajɔ mais n bɛ kuma kelen pe de fɔ RPDM bureau min bɛ Yirimajɔ a n'a tɔnden minnu bi yan a ye ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ daminɛ maaw bɛ caman fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ kɔnɔ caman bɛ k'a kɔnɔ
a kuncɛ yɔrɔ de ka gɛlɛn a ye ɲɔgɔn minɛ aw ka kɛrɛfɛkow to yen aw k'a dɔn k'a fɔ n kɛra ɲɛmɔgɔ ye ni mɔgɔ mɔgɔ k'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i b'a sɔrɔ dɔ de b'i kɔ ɲɛmɔgɔw k'u hakili to kɔmɔgɔw la kɔmɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ an ye danaya ta k'a da minnu kan olu de kan ka baara kɛ nka o kelen man tɛ ka baara kɛ dɛ f'an ka fara ɲɔgɔn kan k'a don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ala ka barika don yirimajɔ biro la ala ka barika don rpdm na an bɛ fɛn min ɲini ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ siran min ɲɛ ala k'an kisi a ma ala k'an jɛlen to. n tɔgɔ ye bakari jara jɔyɔrɔ min tun bɛ ne na ne tun ye parti président ba de ye rpdm tɔgɔ la yirimajɔ niveau la n bɛ jɛɲɔgɔnya na parti ɲɛmɔgɔya la k'a fɔ e dɛsɛla i t'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o k'a kɛ o y'a kɛlen hasidiya ye politiki kɔnɔ hasidiya t'a la politiki dabɔla de a kɛ ɲɔgɔn tɛmɛ mɛ n'e bɛ ɲini ka dɛsɛ yɔrɔ min na i jɛngɛ k'a di dɔ ma o k'a kɛ o mana kɛ parti a bɛ san sɔrɔ bɔn ne bɛ denmisɛnnin ninnu kɔ su n b'u kɔ tile n t'i jɛngɛ dɛ wa maa minnu bɛ baara in kɛ ka kɔrɔ 100% u b'a k'a cogo kɔrɔ la wa n bɛ dugu ka fana kɛ mɔgɔ dɔ ninnu dɛmɛ u ɲɛngoya tɛ na fana yɛrɛ wa u mɛ kɛlɛ kɛ na ko ka fanga in ko k'a d'u ma dɛ ne yɛrɛ de jɛnna k'a d'u ma hɔrɔnya ni danbe kɔnɔ. ne tɔgɔ ko Awoyi Tunkara. biro min sigira nin i ka nisɔndiya de jumɛn. wala n ka nisɔndiyaba de b'a la a diyara n ye kojugu a diyara n ye a bɛnna ma ala k'a ka ɲɛmaa ma sigi ye ala k'a ka bonya bɔ a la ala k'a ka lafiya bɔ a la ala k'an yɛrɛ ka sɔrɔ bɔ a la ala k'a k'an bɛɛ ka ɲɛtaga ye nin kɔni ka d'an ye n'an ye ɲɛmɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la min bɛ se k'an bɔ nin togo la tantɔ tiɲɛna o ka d'an ye musow taala ye feere ye sugu girigara girimana wuli a ka dɛsɛ ka ye tiɲɛna o b'an tɔɔrɔ n'o kɔni tɛ tɔɔrɔya foyi tɛ ne fan fɛ. ne tɔgɔ amadu ture quoi. biro min sigira sisan jɔyɔrɔ jumɛn. biro min sigila sisan rpdm tɔgɔ la commune 6 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn irimajo ne ye président ka dangan de ne ye premier vice président de quoi voilà o ko kun kɔnɔna la baara de bɛ mɔgɔ sankɔrɔta c'est à dire politique baara filɛ quoi o tɛ dɔwɛrɛ o politique baara i ka baara kɛ ka mɔgɔw lajɛ sinon nda en fait depuis ne parti ni baara daminɛ alhamdulillah ne de b'a bɛɛ efuruni ne yɛrɛ ga parce que mɔgɔw k'i yɛrɛ ye o de bɛ kɛ sababu i ka se ka sankɔrɔta fɛn bɛɛ lajɛlen la bon bi n b'Alahu taala fo ni yirimajɔ sous-section la ne kɛra ka premier vice président o tɛ k'a fɔ ne ye président de o hali sisan laɲini ma sɔrɔ parce que ne donna min kɔsɔn n'o ma sɔrɔ mun ye Cheikh Modibo Jara a ka se ka kɛ Mali ka président c'est que foyi ma kɛ fɔlɔ tiɲɛ ka di Alahu taala ye ne donna ka parti la ne ma dɔn a la ko Cheikh ne donna fo parce que baarakɛla de don a ye kabasi dɔ ta ka na Mali kɔnɔ n t'a dɔn hali bɛɛ k'a kalama o kabasi nin a y'a di Kucala k'a di Sigaso k'a di Segu wa a y'a di fo Kayi bon o kabasi nin u nana ka sen da kan n ye hali panneau nin quoi Cheikh Modibo Jara ka projet dɔ quoi nin bɛ fɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛn radio ɲɛta mɔgɔw ye mun nana k'an dɛmɛ an ka baaraw la. ne tɔgɔ ye Ali Santa jɔyɔrɔ min bɛ ne ka biro kɔnɔ ne ye biro yɛrɛ warimarala dangan ye bi ta kɔni ne nisɔndiya fo ka taa dama tɛmɛ ka d'a kan biro sigi fɛn o fɛn kɛra Bamakɔ yan commune 6 biro sigi a ɲɔgɔn bɛ kɛ jama na o ye ne nisɔndiya kɛ n kɔntan kosɛbɛ dasi tɛ ne bolo foli la ke dugutigilakaw fo ke jeunesse ɲɛmɔgɔw fo ke denmisɛnw fo ke mɔgɔkɔrɔbaw fo fɛn o fɛn ye sen tagibu ye kɔnɔkɔrɔ kɛ na an kɛ biro kɛnɛ kan ka na biro sigi ɲɛ an bolo fɛ tiɲɛna ne tɛ danyɔrɔ sɔrɔ u kɛ foli la adamaden ne e ko i bɛ mɔgɔ fɛ kana k'a fɛ wari kama kana k'a fɛ sanu kama kana k'a fɛ diɲɛ foyi kama ni kanu dusukun de bɛ wasa kɛ. ne tɔgɔ ye Seydou Kadile ne bɛ ya groupe dɔ de tɔgɔ la n'o ye groupe RPDM Mali ɲɛta olu sigilen bɛ Espagne kɛrɛnkɛrɛnyara Lerida olu ka représentant ne b'o de kɔnɔna na yan nɔ. biro sigi kɛr'i ɲɛna bi i ka nisɔndiya de mun ye. nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n ye commune 6 jeunes ka président lamɛn a ko ma deli ka biro sigi min kɛra i b'a fɔ yirimajɔkaw ta ɲɔgɔn o yɔrɔ o ye n sewa k'a jira k'a dɔn k'a fɔ vraiment courage bɛɛ denmisɛnnin minnu sigira yan courage b'u la u sera ka jama labɔ ka biro sigi fo a kɛra biro sigi mɔgɔw ko min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o ye n sewa kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur a fɛlen don n'Ala sɔnna an b'a ɲini Ala fɛ maliyɛndenw an k'an cɛsiri pour que an ka se ka docteur ta a ka jamana in mara k'a bila sira ɲuman kan n bɛ Mukutari Gise fo a jɔlen filɛ n bɛ président yɛrɛ fo n bɛ yirimajɔ dugutigi fo ani yirimajɔ denmisɛnninw bɛɛ. ne tɔgɔ Musa Jara ne ye yirimajɔ sous-section président ye. i kɛra président ye bi nisɔndiya jumɛn b'i la. ne nisɔndiyalen don bi parce que bamanan b'a zana fɔ ko mɔgɔ min ko k'a ye jɔyɔrɔ di yan jinɛ yɛrɛ b'o fɔ ko a kana d'o ma dɛ ko mɛ ni jama ye danaya ta k'a da min kan ka jɔyɔrɔ d'o ma k'a y'a d'o ma ko jama ka hɛrɛ de b'o de bolo jama ka kumada b'o de bolo dugu ka ɲɛta b'o de bolo donc vraiment ne nisɔndiyalen don cɛ o fara muso kan mɔgɔ ye danaya ta ka RPDM ka ɲɛmɔgɔya di ne ma yirimajɔ yan n bɛ bɛɛ fo mais a ma ban dɛ jɛkulu n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔw de don an b'a fɔ kɛlɛdenw de missionnaires an bɛ jɛ de ka baara kɛ an k'an jija a kana kɛ tɔgɔ ye a kana kɛ biro fugitif
bi an bɛ baara de kɛ pour que parti ka RPDM ka laɲini yɛrɛ ye min ye docteur Cheikh Modibo Jara o ka kɛ président ye o baara in bɛ ɲɛ cogo min na ka maliyɛnw bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ surtout anw bɛ quartier min na n'o ye Yirimajɔ ye o bɛ commune 6 fɛ an ka wuli k'an cɛsiri ka baara kɛ pour que RPDM ka sankɔrɔta sɔrɔ vraiment o nisɔndiya foli de bɛ ne bolo bɛɛ lajɛlen Yirimajɔ cɛ muso maakɔrɔ denmisɛnw n bɛ bɛɛ fo ka Yirimajɔ dugutigiw fo ka dugulen du saba fo Tarawele Kulibali Jara ka gatigi saba bɛɛ lajɛlen fo k'an nana ka n'an kalifa du la an ye duguden ye. Bureau in a bɛna se ka baara kɛ fo ka bureau ɲɛmɔgɔ wasa wa. Ni Ala sɔnna o de y'a to an y'an kan di bureau in ka ɲɛnamayani ani RPDM yɛrɛ ka sankɔrɔta a n'a ka laɲini Yirimajɔ kɔnɔ yan ni Ala sɔnna an bɛ o baara k'a kɛcogo la maakɔrɔko t'a la maakɔrɔko t'a la an bɛɛ bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakilina RPDM Yirimajɔ a ka kɛ premier ni Ala y'o lakali si d'an ma an bɛna baara kɛ fo k'o kɛ ni Ala sɔnna kumakan laban n bɛ Ala fo ka kira fo ka masaw bangebagaw fila fo Ala ka lahara sɔn sumaw ye n'i ye jamana in ta k'a lajɛ bi politique ko a ma nɔgɔn k'a daminɛ jamana yɛrɛ situation politique la ani adamadenw fara-faralen bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko division sociale ni jamana in tiɲɛna an kelen o kelen ɲɛna yan an bɛɛ kɛra jamana in jugu ye parce que nous sommes des Maliens an ka Ala lajɛ ka kira lajɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma an ka ɲɔgɔn lamɛn hɔrɔnya kɔnɔ silamɛya kɔnɔ diinɛ ma bɔ diinɛ la dɛ i kɛra chrétien o i kɛra silamɛ o i kɛra bolisɔnna ye o i kɛra diinɛ wɛrɛ maa ye o i ye Malien de ye jamana o de bɛ jamana sariya de kɔnɔ ko le Mali est un pays laïque mun b'a bali k'anw bɛ tiɲɛ sigi la k'anw bɛ tiɲɛ badenya na k'anw bɛ tiɲɛ hɔrɔnya na hakilina kuraw de nana ni adamadenw yɛlɛmana an ka segin anw yɛrɛ ye k'an ka origine lajɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que jamana in Ala kama kira kama jamana in bɛ dingɛ kɔnɔ a bɛ bɔ a la jamana ka sankɔrɔta ni jamana in n'a tiɲɛna a bɛ can bɛɛ de ye wa n'a tiɲɛna an bɛɛ kɛra faso ma jugu ye Ala ka jamana jan